Mbalimao, très urgent. Bien dimanche 31 juillet 2022. Président Assimi, ibi kolosi, tourner la nou watini konanna. Ani micro, ibi kolosi micro la. I kana kuma micro bela. Ne information do soro suro. Mais mec a dafangine, ana prévu. C'est ka bofolo, ka vidéo vérité ka nema prévu soro. Donc il faut faire beaucoup attention. Mari politicien do ni Francis Famado be ka nyonye ko ka ko accélérer. Wallahi billahi tallahi. Même fin to ka na dafa na dafara ka dima. Ngende mo ko to ko foke me beba do mo mundu. OK, o ye folo e flena fana tukuni. Aye fanga saraka bo rapidement. Abe fanga mu kuna ya saraka bo. Et mena vidéo doji, chakoroba do vidéo do ke ko démocratie fanga na to la ko tete ka coup d'état la ko ngalo ni nambaro de karaka ngalo noro kam taka mo fanga mo jil de boran galonka ka musa gain. Donc ama foko musa gain de mais munu nana démocratie fanga na ya damine ke ni ngalondi. Kawa ko président ni sigira na staraka ma bo. E damine be ke mala driye, il ban ibe ke ali kumakan hali konote da la bli. Ay président chama sorambe yayi. Asimante fo ki soro. Sabana fana yoromi ambetla ko vidéo j'ai ça rapidement. Sabana yoromi wallahi avec armansan Assimi wallahi malien be ba do avec armansan. Mais aka politique mbato parce qu'al ni kele ke physiquement, psychologiquement aucun malien ont changé li. Na mo ke wallahi billahi en fanga avec la kasigi mo koronma parce que anya bala mo koron me wurude la okrefa. Akale me ata journaliste do ta ibe ka vidéo man koron do ta. Olu kunte doro ni burujalite uyu shike ibeka ko burujali ni fondela ou tese bilan defana bubu mabel bebo ka bilan defan amara c'est la jury chercheur olu bebe ni ku yira fa olu be taga prena katla anga fembe munyune awye katla kaye ambargo bolé hera bena soro wakati na jamana do mako wakati mina jamana do mo mu fono no journaliste escoro ani politicien munu nye jamana faga o politicien ngel no adun fora ko be don kuluo kula ko la te baraga do ala chakoroba fo mettre la vidéo kala san donc aya kala kama aka mo ga kuma kana me hali etaji joka di dema ni mi de edike kama ba mo jugula ni sara domina abika etaji feri avec un marfa bausan avec avion bausan mais au cas entourage au infiltrer lendo awa mo jugu boyru la au krefe avec parce que no yo fo ngena kolonel maliki jaw bora dungo ko non kale be benefit mo gote benga ni zone ni zone bora hali deuna iba mneka iba genga sokono ube iba takada di police la ne dutu do do di police sola ku ga redresser donc mo be benga ni mo mi ni jamana jola wi no ye jamana ci pendant 30 ans o ma bo ma ya fadilu ma foike o mo gelo wonu nyaka me wala wala bi do ba ka fanga ci na wala dira fana be digawla ante champ de bataille là. Parce que au dégât me commandement mana ni mon fora odo ne soit inando soit inante au dégât mode là bon ambition politique de cas ayo idée là ça ne marchera pas au débat to allez moi mon me fait ka do au nyon che ka fora aya remarquer dron ou bien dron ou bien sur sous tantôt au bout de la sur sous krefe moko benni au bela sur sous bet la ka blau kuna ko lu kan c'est pour vous dire que politiquement ama politique famille jusqu'à présent voilà. Parce que doba munu be ku bloki fara awi u bolu doya mo tesi awma baw tanto kawla yele e pa bolo de kan o erreur jugu badi ay remarquer dron environnement fait am pe kun kadi ne re kumbe ka bo ambe ka maliki jaw tanto ambe ka kuma be kan environnement mercenaire do be na kumbe ibe ka ko ana activiste fait jara ya be enregistrer a journaliste manjan do baw no fait les flyna ko teri kura do dum ay sabali soro su janfa may ni mo ko janfa ke be tala wallahi ala wallahi billahi nete konebe maliki jaw contrôle ala nyabe benga ngila mais akko kelebe o bla ko na malite colonel ko yi ante colonel ko la an be risque de tanin ko la na o binaduma mayan shima ante se ka yedron ka au dron tanto dron ka au na yo nyuma duguma ke an ono fo an ga tuka ko saka an no ba don o ye fanga ta marfa de la o ma ta élection na o ma ta ko peuple de wula ka ta wule kana peuple de bora mo de sara ay o bla ko na de mo de tara sa misre dawla ko changement ka ke aw nana keleto achevé non seulement ay keleto achevé o mo wa olu befle no M5 ni yere wula olu beflu ko kampi jamana tise ka joni forte changement te américain wula do ko beta Venezuela attaquer wallahi Venezuela président a armée clanche be ya janfa armée ko garade be ya janfa ni jamana be janfa be boss rasi flot la angana nyone ngane si mataka morsi genga boya Egypte ati ya alishimia ubena ni surasi doroni
Bon, il y a pas intéressé les sur la code là, sur la blabla, fambé, ambassadeur, ni gouverneur, ni fona. Awana, ala ou gena, ou 5 colonel gena. Moi, maintenant, au sur ce kilomètre là, qu'on le suit. N'a ma kia kashi bon téléphone. Moi, même résister, qu'à ça, ou non fait. Qu'à sur marfate. Ou est force de résistance. Américain ou là, qu'à Trump to fanga la coupe est à Venezuela attaqué. A armée Québec n'a jamfa. A genou 2 millions de réservistes. A mon do armée là, armée, milice là, armée parallèle là, les jeunes patriotes, on les appelle les réservistes. Au lieu de 2 millions de réservistes, tiens à la bordure américain, on y est balle blatter là. Donc, fin quel est infiltré kadika jamana et rengamoyo armée di. Fura fo ito là. Donc, ayo roba au Congo là. Politique donna de beka fo nyana ça. Voilà Allah. Politique donni là, au défle ka kuma il faut nyana. Aya klito orla de. Ane ankabe. Ah, pok sen colonel ko in konana. Ah, ni colonel kelen fora ko moindro be digaoula. E ma beka bijugu ga pièce kono. Parce que jugu ba don au tantôt de kada okula. O ba o dron tantôt, o ba krefe moko fenge. Bon, au tira ko kelen. Aw beka Mali sauver, c'est vrai. Aw beka marfa mon fana san. C'est vrai Mali ko do ma o yere fana protéger li fana do ngo tien fo nyogona parce que na mo yere protéger o ba o gain. Donc, an ga tien de fo jamana be jodi kan. Mo te tien fait a tisse ka avancer. Ay ke tien fait ka bom mo ko la akana ka dran colonel damanu do a sigu be fait ka colonel do la kushi o la sa ngabla nyogona nen kale courant la dien be na dien be yayi. E ay sabali nyamba mali te colonel ko ede. Kelen nyam be de ga kelen na obina on be de kelen ke nyogo fe awa o nyesi force de changer mama ay la je chokorba ko mam fa orla ne ba détail be di anga kuma ina me ka fanga israka bo ko fanga ni nan kaloni ka ngana me ay la me démocratie to boy adamre nan galoni janva minga madama démocratie sigi bon ma jongala ko ka fo janva de grave amake cheka mama ni sigi pour démocratie sigi la ko président sigi la o janva no namara o début do e sola ina ila de la mi ego bla pia ko de ni jama yami ngalo ni bejme Balimao abela jere chakoroba ka kuma me angeni be kaula didi mes chers colonel wala o ko gadawni amega tieni fana o ko gadawni ay la didi de ay bo les 5 colonels konana le Mali n'est pas les 5 colonels ni mo mi nga défaut fora aya bla ko na be di 5 colonels bi amunu ba o ko ambe en fana be risquer de la aya ma denga sido ima ya la ka mo be don kasola au tadi o jachi bataka non jisi ga ka barake ay sabali Moro be ko ke munga juguno autolumine jamana be buruja rasbati jamana buruja makuma mais na ke kolonel kelen ta togoma tremblement de terre kumbe wuli o ba ira ka fo aw be maliko la sa mais aw jantoni ba were ko katema anga chien fo nyogo nyana quoi ça se voit quoi ça se voit rasbati kuma mun fo c'est très grave ma réagi là on m'a réagi on m'a fait fort au contraire aw be ka taka journaliste wera de ta ko lu fara o kan aw mo be mo jumena affection parce que vous êtes mal entouré ni politicien munu ñu e janfa ke adu ay fanga saraka bodé avant qu'il ne soit trop tard adu fara ko mo sigira fanga ni ma saraka bodron iga ko damne benya mais à la ban mo be bayi quoi ante fo ka kawla ambe ka protéger di ni protection be awla bi wi ondi wallahi anyan kono jeew ya ala bado akira bado de se butu ngara de flo bora ka ku de ta flo ka flanfo mo mo soutenir ka anga manyuma ko sugu beke kambargo bete me mo ma tu ko ambargo ko bané yele mo be kana élection be ka soya olu bi se ka munde ka awi awa be gele adoro mo ko kelo be tlaka tunu tuni anga nyoro la me flo de ay dara fana nyoro fo anga ay dara fana ka nyoro la me voilà ko ka fo ena ka fo anta la dirigande ma ay bo les 5 colonel kono de ni mo mi ke na ke na manya chana ne ba fo ne bo fo de ne modu awa ne be sikaka ni mo mi ake na nya na ne ba fo mais ni défaut bora asimika côté là ne ba fo asimi ngoni mai ni dabla na bora sa du ka côté là me boka fo mais ne tisse ka a fodron ko wage ya ke ko parce que ko nyo ka tro ko be digi awla ay bo logique kono de wallahi billahi ay bo logique kono le pays est plus important que les individus il faut que ako ro de famille donc ambe boko de nyafo bla jeli ngena anga ay daraka ankara mo ay daraka kuma kana me mo min keto ladina na tabika o de bi dise ka tien fu mais mo min kuma ko ife ale re ba ta dima
si tɛ se ka tiɲɛ f'u ye. Alors an bɛ min fɔ Asimi ye. Ko hako o si tɛ tiɲɛ. La tɛgɛrɛ mugu in nkalon don. An bɛ sa i nɔfɛ nkalonfin o fɔra cɛ caman ma yan a ɲagaminen bolo cɛ kelen ma ye. Kuma banna pewu. A bɛɛ filɛ Asimi. Donc ne bɛ vidéo bila yɔrɔ la ni de kun do k'a fɔ an ɲɛna a ye bɔ émotion kɔnɔna na a ka sɔn critique ma an tɛ champ de bataille la parce que sɔrɔsi filɛ ne sɔrɔsi sɔsɔtɔra a bɛ dig'a la ne yɛrɛ somɔgɔw tun ye sɔrɔsi o an fakɔrɔba tun ye sɔrɔsi de n'i y'a sɔsɔ ne bɛ sɔrɔsi fɛn fɛn dɔn hali ne yɛrɛ dɔgɔnin dɔw sɔrɔsi fanga c'est à dire fanga bɛ sɔrɔ i ma wɛrɛ to mɔgɔ caman tɛ sɔn ko sɔrɔsi ka kɛ fanga bon n'a ɲɔgɔnna su dɔrɔn de don mais an bɛ fɛ k'o yɔrɔ de bɔ aw la aw k'anw faamuya aw k'anw lamɛn ni t'aw la diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ anw kan Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma